Walasa a silamɛw, Naam. an sigira hɛrɛ la, Ala ka wuli hɛrɛ la. Amin. An bɛ min ɲini Ala fɛ hɛrɛ la, Ala k'o k'an ye. Amin. A fɔlɔ n'a laban, Ala k'a ɲɛ an bolo. Amin. Ni kira Muhamadu Mustafa hɔrɔma ye. Amin. Nin sigiyɔrɔ yɛrɛ bonya kama. Amin. Nin du sanuma in yɛrɛ kama. Amin. Sɔlala rasulu. Wasalim. Sangare. O kɔ, silamɛw, n'an bɔra yen, Naam. bi ni Ala sɔnna, ka bɛn le 17, 11e mois, Naam. l'année 2018, nanzara kalo tile 17, Naam. san jate kalo 11 na, Naam. san 2018 san, Tiɲɛ. an bɛ Bamakɔ Banankɔrɔ. Naam. An bɛ Fɔnba la. An bɛ an balima Fɔnbaw fɛ yan, Naam. ka bɔ Banikɔ Kɔnfɔn. Dugubila ka fisa laada wuli ye. Tiɲɛ. Kunun wulada fɛ, an nana yan, Naam. n'o ye suro ye. O sɛgɛnw kama, an sira o cogo la. Naam. Dugu jɛra sɔgɔmada in na, n k'an bɛ dakuruɲɛ fila fɔ. O bɛ kɛ tasibila ni dalilu y'an bolo lahara. Naam. A b'a kalama, sɛgɛnw kɛlen don waati min yɛrɛ don, waati in waati korilen ye, Tiɲɛ. n'o ye kira sanuma bange kalo ye, sallallahu alaihi wa sallam. Wasalim. O bangenen nin kalo barikama in de la. Mawuludu bɛ kɛ ni Ala sɔnna nin kalo in de la. Tiɲɛ. Mawuludu bɛ kɛ ni Ala sɔnna ma semaine nata in de la. Ɔ, dunanw ye nali daminɛ ka ban. Naam. O tuma, dunan dɔw yɛrɛ b'an kɔ. Ɔ, o bɛɛ la, komi an n'an balima Fɔnbaw kun famana, n k'an bɛna an ɲɛ da Yaya Fɔnba n'a ka denbaya kan Tiɲɛ. Banankɔrɔ yan, komi an famana. O ka kan. Ka tuguni fana, Ala ye lajarabi caman kɛ Naam. yangaw la ani anw yɛrɛw la ye, nka lajarabi ninnu de man kan. Ayiwa. O tuma, dɔ ta ka jugu dɔ ta ye. Tiɲɛ. Farigan bɛ fan bɛɛ. Naam. Kɛnɛya bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, farigan bɛ yen. Siga t'o la. O tuma, anw ka lajarabi tun ye farikolo jagabɔw de ye, denbaya ka fariganw, Naam. ka fara an yɛrɛw taw kan. O tuma, Ala ye lajarabi minnu kɛ ninnu na yan, Naam. n'o ye garisɛgɛ ci minnu sɔrɔ, ɔ, k'a ta o la fo bi, an ma se ka se yan, mais Ala ye a latigɛ de, an sera yan bi. Naam. Nka an bɛ dakuruɲɛ fila fɔ ka dugawu fana kɛ Naam. an balimakɛ n'an dɔgɔkɛ, n'o ye Bakari ye. Naam. Garisɛgɛ cɛ minnu y'a sɔrɔ yan, n'o ye namaratɔ ni bandiw taara yɔrɔ datigɛ, Naam. silamɛw ka bɔ ni butigi kɔnɔ fɛn bɛɛ ye ka taa n'a ye. Allahu akbar. O ma jama, Naam. an y'an boliboli kun ka ko dɔw fara ɲɔgɔn kan ka n'o kɛ butigi kɔnɔ tuguni. Naam. Zonw tilala ka na ni marifa ye tugun, ka n'a da jɔ Bakari yɛrɛ la ko wari walima u b'a fa. Allahu akbar. Bamakɔ yan, Naam. Banakɔrɔni yan. O tuma, k'a tɔ la fo bi, an ma se ka se yan. Naam. Dusukun kɔni ɲɛ bɛ ɲɔgɔn na wa, an bɛ boliboli la an seko bɛɛ la Mali faama bondaw la. Cogo jumɛn na Ala bɛ se k'an dɛmɛ cogo di, ɲinifɛn ninnu bɛ se ka sɔrɔ cogo di? Ayiwa. Ne ye nin fɔ a ye siɲɛ caman. Tiɲɛ. Mali faamaw ti baara de la. Ayi. Allahu akbar. Attaque bɛ kɛ jamana bɛɛ, hali Faransi a bɛ kɛ yen. Siga t'a la. Mais attaque fana kɛ kuma dɔ kan ka k'a la. Tiɲɛ. Wa kɛyɔrɔ kan ka k'a la. Tiɲɛ. Mais n'a fɔra ko marifatigi ka don ni marifa ye mɔgɔw kan, Naam. fitiri telilen dɔɔnin, safo yɛrɛ ma se fɔlɔ, ayiwa, dugu ma tila fɔlɔ, ka marifa da turu i disi la Naam. jamana kɔnɔ, i b'a dɔn yɔrɔ ko jamana faamaw ɲinɛ a bɛ baara kɔ. Siga t'a la. A baara ci. U ye an bila yan k'an ka pièces ta. Naam. Pièce min bɛ valeur la ni pièce bɛɛ ye, u ko an ma k'o de ye carte NINA ye. Tiɲɛ. Bon, ni sen in na, anw y'a dɔn k'o de tɛ pièce yɛrɛ ye, ani fu bɛɛ ka kan k'a t'i kun. Allahu akbar. Mais u y'a fɔ an ye n'o b'i kun, k'o y'a bɛɛ ye, k'a dalilu yira n na ko passeport tɛ sɔrɔ ni carte NINA tɛ. Naam. Carte NINA k'o ka bon ni pièce bɛɛ ye bi. Ni a t'i kun jamana o jamana la, i se ka n'a ye dɛ. Allahu akbar. Maliden kɔni. Mais o tuma, an ka so dɔ taara k'a ka pièce carte NINA to, o b'an bolo. Naam. An taara Mali faama so o faama so la, cogoya foyi ma se ka sɔrɔ n'o pièce ye. Ka bɔ o yɔrɔ, anw y'a dɔn ko nkalon ye carte NINA ye. Siga t'o la. Fara ci an ka taa. Se t'an ɲɛ dɛ, a b'an kun, n'u ko an ka ta, an b'a ta. Mais u kan'a fɔ ko a bɛ maa yɔrɔ dɔn, soit k'a bɛ se ka ko dilan. Siga t'o la. N'a ye ko dilan, a tɛ se ka maa yɔrɔ dɔn. Tiɲɛ. Sabu anw ka so ka pièce b'an kun, a ma se ka ye. I mana se faama so faama so la, polisi ni gendarmerie bɛɛ Naam. ani tribunal bɛɛ, u bɛɛ b'a f'i ye ko nin tɛ se ka fɛn dilan. Munna de? Ne yɛrɛ ye carte NINA dilanbaw wele, a tɔgɔ ye di, u bɛ faaba in na, Korofina. Naam. K'u ɲininka n ko pièce carte NINA b'an bolo, an mago b'a tigi la, so don. K'a tɛ se ka ye. N ko mais pièce NINA in, mɔgɔ foto t'a kan wa? K'o b'a kan. Mansin tɛ mɔgɔ identifier k'o bɛ kɛ. O tuma a fa n'a ba tɔgɔ t'a kan wa? K'o b'a kan. N k'a ka dugu tɛ yen a k'o bɛ yen. N ko mais munna a t'i ye? Ayiwa. Ko in tɛ kosɛbɛ a tile ye. Mais mɔgɔ dɔ ye carte NINA dilan Faransi 60 000. Malidenw na pièce ko kama. Dɔw y'a dilan 100 000 Mali ko la pour que pièce ka se ka sɔrɔ. Mais o bɛɛ la n'a fɔra k'o ye pièce tɛ pièce garantine ye ko maa tɛ se ka maa ye n'o ye. Aa o tuma na fɛ a bɛ maa kunkolo funu an k'a ta dɛ. O tuma vraiment a bɛ minnu bolo e bɛ sin k'a ye ten i bolila fu de la. A b'an minnu bolo n'an bɛ waso k'an ye fasoden ye ni pièce NINA ye. N'a fɔra k'o tɛ se ka maa yɛrɛ ye jamana kɔnɔ. Tiɲɛ na a bɛ maa kunkolo suli. O tuma an b'a ɲini jamana faamaw fɛ u k'a kɛ Ala kama u ka baara kɛ. Komi bandiw de binna anw kan. Anw tɛ dɔwɛrɛ ye jamana in kɔnɔ fantanni kɔ. Nka ye jamanaden ye. N'o tɛ ni bandiw kun minɛ minisiri dɔ den kan. Fu tun bɛ siri a da la yan. Sabu o ye se kɛlen ye faama den ma. Nka ni se kɛra anw ma anw tɛ faamaden ye. Mais anw ye Ala faama ka danfɛn dɔ ye. Jɔnni jasilen dɔ. O tuma anw bɛ malodenya min b'an na an b'an wasa don o la. K'a ɲini jamana faamaw fɛ u ka kɛ laadiri ye. U ka baaraw kɛ ni tilennenya ye. Jamana in bɛ gɛlɛya min ni sɛgɛn min na a ka se ka bɔ tan. An b'a fɔ ka wari d'an ma dɛ. U k'a kɛ Ala kama k'an ni kɔlɔsi. U k'a lajɛ ka sigidaw kɔlɔsi. U k'a lajɛ ka Bamakɔ dugu kɔnɔna kɔlɔsi. U k'a lajɛ ka quartier kɔfɛ yɔrɔ ninnu jateminɛ. N'o tɛ an taabolo ma ɲi dɛ. An taabolo ma ɲi dɛ. N'o tɛ attaque n'i y'o fɔ ko i bɛ tugu faamaw mankan mɛn ko hali attaque bɛ kɛ hali Faransi. Wa a bɛ kɛ hali Amérique kɛ. Mais kɛ kuma b'a la wa kɛyɔrɔ b'a la wa kɛcogo b'a la. O tuma u k'a lajɛ vraiment ka baara yɛlɛma dɔɔnin n'o tɛ baara taabolo ma ɲi. Anw de ye fasodenw ye yan. N'u y'an bɛɛ fa k'an ba. N'u y'an bɛɛ bagabaga ni marifa ye. Bon a dun fɔra n'an ye marifa fana sɔrɔ k'an tɛ se k'a ci. Ko sariya t'an bolo k'a ci. Sariya t'an bolo fana ka marifa yɛrɛ sɔrɔ yɛrɛ. Bon a bɛ bandi bolo o bɔra n'a ye min. A ka b'o yɔrɔ la ko dɔ kan ka ɲɛɲini. Mali faama sariya ko ni mɔgɔ ye bere ta i kama. K'i yɛrɛ ka bere ta a kama. Ko ni mɔgɔ ye marifa ta i kama. Ko kana mugu ci a la abada. Ko fo a k'a ta ci. A ye faale kɔfɛ e ka mugu ci yan. A ma kɛ ko ye. N'i ye mugu ci Mali kɔnɔ yan i bɛ nimisa mun na i y'a ci. N'u ye marifa bɔyɔrɔ ko kuma daminɛ. Ka taa se o labanni ma. Nka a bɛ bandiw bolo fan bɛɛ. U bɛ mɔgɔw bagabaga n'a ye cogo bɛɛ la. K'a da jɔ mɔgɔw la ka taa n'u ka moto ye. K'a da jɔ mɔgɔw la k'aw ka butigi dɔw kari. Mais nin bɛɛ la ko marifa kana ɲini. Ko marifa tɛ di maa ma. A kɛ Ala kama taa polisi la a k'i mago bɛ marifa la. A tɛ sɔrɔ. A tɛ sɔrɔ tɛ n'i bɔra yen bilen yɛrɛ i bɛ Ala fo de. U b'i minɛ k'i don i k'e bandi de ye. I bɛ mɔgɔ marifa la. Nka a bɛ bandiw kun u b'a kalama fana. An bɛ gɛlɛya la dɛ. Ami donc o tuma jamana bɛ cogo min na vraiment a ka gɛlɛn. Bon o la ni garisɛgɛ gɛlɛya ni garisɛgɛ tiɲɛ ye an sɔrɔ yan. Ayiwa o kɔfɛ an ma se ka basigi ka na ka sababu kɛ fariganw ye. Lafiya kɛra dɔɔnin nka min na. Ayiwa ka na taasibila dakuruɲɛ fila fɔ ka Ala wele. Bi ta tɛ waajuli ye dɛ bi ta ye hakilijigi ye ka Ala wele. Se foyi t'anw ye Ala wele kɔ. Se t'an ye k'an ɲɛsin Ala ma kɔ. Nka komi jamana ye sariya jamana de ye. An b'an ɲɛsin an ka faamaw ma hali n'u ma se ka fɛn kɛ. An kɔni jigidayɔrɔ olu ye jamana tabiya la. N'o tɛ faamaw yɛrɛ b'a dɔn anw jigi bɛ Ala de kan an bɛ taa an jigi t'u kan. Kabi marifa jɔra anw balimakɛ la. Fitiri tuma fɛ k'a ka minɛnw cɛ ka taa ka wari bɛɛ minɛ. Anw b'a dɔn ko faama tɛ yen. Anw y'o dɔn. Mais o bɛɛ la a ye min yira k'o ye faama ye. Anw n'o sirabɔ ten. Lala a n'a fɔ ko an ye jamana sariya labato. N'o tɛ ni e ye nin baro bɔ maa ye ko bandiw ye n ka da kari ka taa ni n ka butigi fɛn bɛɛ ye ka taa ni n ka wari bɛɛ ye walayi k'u taara ka carte NINA to bɛɛ b'a fɔ k'i taara faamaso la wa ni k'i ma taa bɛɛ b'a fɔ e n'i kun taara k'a b'i ye carte NINA o kɔni b'i o so b'i ye o mais anw taara so ma ye fɔlɔ dɛ. Ayiwa carte NINA b'anw kun yan a tɛ se ka baara kɛ dɛ k'a tɛ se ka maa ye. O tuma vraiment jamana faama ko komi anw b'a fɔ k'a fɔ mɔgɔ ti da la mais ni tɔɔrɔ min sɔrɔ don min u b'a ye k'a fɔ tiɲɛ na ko faama de tɛ yen. N'i mago jɔra Mali polisi la a bɛ k'i kɔnɔ ko ko wɛrɛ de don. N'i mago jɔra Mali gendarmerie la a bɛ k'i ɲɛna ko fɛn wɛrɛ de don. N'i mago jɔra Mali tribunal la justice la a bɛ k'e ɲɛna ko ko wɛrɛ de don. Vraiment a lajɛ jamana bɛ nin gɛlɛya kɔnɔ. O tuma an nana bɔ an baden faamaw ye. Nin sigiyɔrɔ in na an bi an ka alhaji fo n'o ye faama ye. Ala yɛrɛ ye hiji nɔgɔya ma ayiwa ɲina. A taara ka na hakili la a b'o kalama komi n y'a fɔ a ye kuma caman na cogo min na. Ayiwa n b'a fo k'a barika da. Ka n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo. An yɛrɛ grand frère kɔrɔba n'o ye Dirisa ye. Min bɛ jamana kɔfɛ Gabon. An ka foli b'a ye. An ka dugawu b'a ye an'an baden tɔ minnu bɛ yen. K'a minɛ Umaru la ka na Abibu la. Ayiwa an teri n'an jɛɲɔgɔn fɛn o fɛn bɛ yen. An ka foli b'u ye. An yɛrɛ kɔrɔkɛ kɔrɔba bɛ Bamakɔ yan. N'o ye Sulemani Fɔnba ye. An b'a fo k'a barika da. Ka fara Bala Fɔnba kan. Ani kɔnfɔka fɛn o fɛn bɛ Bamakɔ yan. An ka foli b'u ye. Grand frère kɔrɔba. N'o ye Kɔcɛ Fuseni ye. A bɛ so. Kɔnfɔ kɔni. An b'a fo nin sigiyɔrɔ in na. A ti yan. Nka a ka foli bi yan. Ka barika da ka waleɲuman dɔn. Ani Elhaji Jafar. N'o ye baba ye. An ka foli b'u ye an ka dugawu. Ani barika da. K'a ɲini hali bi u ka ɲɔgɔn minɛ. U ka ɲɔgɔn bɛrɛ bɛrɛ ka yafa ɲɔgɔn ma. N'o kɛra Ala ka hɛrɛ bi na. N'o kɛra ɲinifɛn caman bɛ sɔrɔ. Ni mɔgɔw bɛnna a sago caman bɛ yen o bɛ ɲa dɛ. Nka n'an ma bɛn ɲinifɛn caman bɛ yen o tɛ sɔrɔ. Hali du gɛlɛya tɛ ban. Du ɲɛni tɛ ban. Du den barikama sɔrɔ tɛ ka kɛ. A bɛɛ bɛ dépend du dɔw ka bɛnbaliya la. U ka bɛn. Idrissa y'a seko kɛ du in ye. A y'a seko kɛ balimaya la. Jɔn da i se i mana kɛ cogo o cogo i tɛ se k'a bɛɛ dilan. Nka jɔn da i se. Sabu n'i y'a bɛɛ kɛ i bɛ kɛ Ala yɛrɛ de ye. Ni mɔgɔ de i tɛ kɛ Ala ye dɛ. A y'a se kɛ balimaya la an ye. A y'a se kɛ teriya la an ye. A y'a se kɛ jɛɲɔgɔnya la an ye. Vraiment a ka kuma dɔw bɛ yen o bɛ ne nisɔndiya k'an fari foni. Sabu maa ɲɛnama fɛn o fɛn n'i tugura o nɔfɛ ni maa ɲɛnama b'i la o maa ɲɛnama de b'a fɔ ko ale nisɔndiyara n'a balima tuguli la sabu i ye maa ɲɛnama ye. Nka ni maa ɲɛnama t'i la n'o ye i ka mɔgɔ ye maa ɲɛnama nɔfɛ o bɛ dimi kɔrɔ yɛrɛ de. Ko nin jeli y'an ka fɛn bɛɛ cɛman ye. Vraiment Dirisa ka o jagoya damadama dɔw bɛ yen olu bɛ nisɔndiya k'a fari foni. A ko a nisɔndiyara k'a balimaw ye anw nɔfɛ a fari fonina k'a teri a dɔgɔninw ye anw nɔfɛ a fari fonina k'anw ye boli la a dɔgɔninw nɔfɛ. Vraiment k'o diyara a ye. Sabu anw bɛ min dɔn a n'an bɛ min fɔ a n'an bɛ min kan k'a ye ale balima b'o tigi nɔfɛ k'ale kan k'Ala fo. Sabu k'o kɔrɔ b'a jira ko a balima ka fili bɛ dɔgɔya. A baraki. Aw cɛ n'a balima min y'an lamɛn o ka fili bɛ dɔgɔya. Sabu an jɛra Ala kama. Sabu an jɛtɔ n'an ye fili ye ɲɛfɛ an n'o fɔ. An da ye a fɔli fana ye. Nka an tɛ se ka maa wajibiya ka kɛ komi an yɛrɛ mago bɛ min na. O tuma an ka foli bɛ Dirisa ye. An ka dugawu b'a ye an'an ka barika da. Ani du in an ka foli bɛ du musow bɛɛ ye. Ayiwa an ka seyida n'o ye Lela ye. A n'a dɔgɔninw. An b'u fo. N delila k'a fɔ siɲɛ caman yan. Ale bi an ka musokɔrɔba jɔyɔrɔ la yan. Du muso fɔlɔ bɛ i n'a fɔ duba. Du muso fɔlɔ tɛ nka nin du in muso fɔlɔ don. A baraji. O tuma a bɛ komi baaro jɔyɔrɔ. A k'a seko kɛ. An ye. A ka sabali ta. An ye. Dɔgɔninw mana min k'a la a k'o ku a ka yafa o la. A k'a dɔn a bɛ min dɔn olu t'o dɔn n'u y'o dɔn o t'o kɛ. N'o kɛra ɲinifɛn caman bɛ sɔrɔ. Bakari n bɛ fɛn kelen f'i ye. An bɛ taa ka segin min na ɲɔgɔn nɔfɛ. Ala ye nin fɔ kuranɛ kɔnɔ. لله في قريش لا في منه لا تستعين الصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. ماذا قلت ودي؟ على كل سورة إنلا كو قريش وكدل نوايا قريش وكدل نوايا أيوة وكسر قريش وكدل نوايا كسر دنيا مي فونني كلمة تامي وبو كانيو نوفه u ka alikaba ma labato. Ma min y'u ladumuni ka bɔ kɔngɔ ma ani ma min y'u hakili sigi n bɛ don ka bɔ sira ma. N'i y'a sɔrɔ kuresiw tɛ sɔn alabato la nka u bɛ taa bɔ ɲɔgɔn ye. Kuresiw bɛ taa bɔ ɲɔgɔn fɛ yen fonɛnɛ ko t'a la tilema ko t'a la samiyɛ ko t'a la dibi ko t'a la. Ala sɔrɔla k'u wele kuranɛ na. I n'a fɔ e ka faamu na ko yaya foma ninnu ni ale sangare ninnu ka jɛɲɔgɔnya jɛɲɔgɔnya min ye fonɛnɛ ni tilema ni su ni tile taama ye u ka k'o kama u ka Ala bato. Ala ye Kuresiw wele kuranɛ kɔnɔ tan de k'u k'a k'o kama u ka o taama min ye fonɛnɛ ni tilema taama ye u ka alikaba ma labato. Ala jumɛn Maa min y'u hakili sigi ka bɔ siran ma Kurɛsi tɛ siran. Ani maa min y'u hakili sigi ka bɔ kɔngɔ ma k'u kɔnɔ fa ka bɔ kɔngɔ ma. E tɛ ni moriw fa ye u t'a fɔ a tɛ a ma min ju wa ma min kɔngɔ fɛ. O tuma ko k'i hakili sigi ka bɔ siran ma ka tila k'i kɔnɔ fa ka bɔ kɔngɔ ma. Ni fara ni nin fɔ. Ala k'e ko ten ko o dumuni tɛ ban fiyewu. K'a kɛ ko nugu bɛ mago dɔ wɛrɛ la. Ni Ala min o d'i ma. I janto la n'i tilala dumuni na n'i tɛgɛ jɔsi ɲɔgɔn na a fɔ a tɛ a ma min ju wa ma min kɔngɔ fɛ. Ayiwa. Kɔnɔbara t'o burulen fiyewu fo dɔ wɛrɛ ka ɲɛtigɛ. O tuma Ala ye nin fɔ Kurɛsiw ye. O kɛra min kɛ Kurɛsiw sɔrɔla ka Ala ko minɛ sɛbɛ ye. A b'a janto la han. Mɔgɔw bɛ taa bɔ ɲɔgɔn ye min kɛ n'o ye silamɛw ye. Silamɛw ka taa bɔ ɲɔgɔn ziyara ka taa bɔ ɲɔgɔn fɛ yen. Ka t'u ɲɛ da ɲɔgɔn kan. Nafa min b'a la baraji min b'a la. N'a y'a nafa dɔn lahara don. Walayi don o don aw bɛ na aw tɛ sɔn fiyewu fo ma k'a sɔrɔ yen. Ayi ni maa maa y'i da o taa ka segin la i t'o sɔrɔ hali lahara. Fo an k'a dɔn de an ka seli tɛ se k'an don alijɛnɛ na an ka sun t'an don alijɛnɛ na nka an ka dusukun ɲumanya an'an ka boli boli silamɛya la ani silamɛdenw nɔfɛ an'an ka balimaya kalan ni sinjiya kalan n'an ka hinɛ n'an ka makari k'o de b'an don alijɛnɛ na. Seli de b'an dɛmɛ o baara kɛli la. Vraiment fo ma bɛ baara min kɛ awa a ɲɔgɔnna ka dɔgɔ dɛ. An kana ɲɔgɔn nɛgɛ ne ti maa dɔn min bɛ se k'a ta ɲɔgɔnna kɛ. N tɛ se i tɛ se nin tɛ se olu tɛ se. O tuma nka ni min bɛ se o k'a kɛ ka gɛrɛ t'a la. O tuma don o don ka t'i se jɔ an ka du kɔnɔ an bɛ yan ten a bɛna se jɔ so kɔnɔ. Lahara don n'a y'o nafa ye a b'a fɔ ko hali nana bɔ yan bilen. An yɛrɛ bɛ nako kelen minnu kɛ ka na cɔ kɛ yan ayiwa nafa min b'o la fayida min b'o la dɔɔnin tɛ. Don n yɛrɛ y'a dabɔ a kama don dɔ k'an sigilen to so kɔnɔ yen ka sin ka nin dɛ dɔrɔn ka moto ta n ko n bɛ taa ci la ka na. O don kelen bɛɛ ka dasi bɔ nin du in kɔnɔ yan. N kelen nana o taama la n kelen tilala ka si. Hali ma n dayɔrɔ fɔ maa yɛrɛ ye. Dugu jɛra n kelen tilala ka segin. O ko ko n taara so somɔgɔw ko n taara min ko n taara ci la. A ko yɔrɔ jumɛn ko n taara fɔlɔ fɛ. Ko munna ko n sigilen yɛrɛ de bɛ ka jateminɛ kɛ dɛ. N'an m'a lajɛ sisan ni baraji kɛra fɔnba fɛ t'a la o. Baraji kɛra silamɛw ka taabɔ ɲɔgɔn ɲɛ la o. Don o don n ko maa kelen b'o baraji fara ɲɔgɔn kan ka taa o. N'anw bɛna an bɛ don moto kɔnɔ ka na n ko o bɛ na moto la. N ko bi n yɛrɛ y'a kanu fɛn ka n gosi ka na tile ka n gosi ka na. Lahara don c'est-à-dire a bɛ min kɛ ɲɔgɔn nɔfɛ ala ko la ɲumanya la laadiriya la ɲɔgɔn sirabɔ la walayi n'a y'o valeur n'o bonya ye kabako don dɛ. Kira ko sallallahu alaihi wa sallam mɔgɔ min taara b'i balima silamɛ ye ala jati kama musoko tɛ wariko tɛ sanuko tɛ tɔgɔ ɲini tɛ k'o nafa ka bon kitabu dɔw ko hiji 70 dɔw ko hiji 100 dɔw ko hiji 60. Bon hiji kelen yɛrɛ n'i ye karamɔgɔ ɲininka u b'a fɔ hiji kelen baraji ka bɔ ni fɛn bɛɛ ye tiɲɛ don n'a minɛna mais n'a ma minɛ dun fu tɛ daga yɛrɛ don. Bon o tuma taabɔ silamɛ ye ala jati yɛrɛ kama ko musoko tɛ wariko tɛ o baraji de ka bon ni hiji belebeleba ɲɔgɔnna 70 walima 60 walima 100. O tuma o la i b'a ye dɔrɔn ko baraji sɔrɔ man go mais mɔgɔw yɛrɛ de mago tɛ ala ye. Parce que i b'a ye ne na tuma min na o b'a sɔrɔ ne ɲɛ bɔ bɛ denmuso dɔ fɛ aw fɛ yan n na m'o kama e bɛna tuma min na o b'a sɔrɔ e ɲɛ bɔ bɛ wariko dɔ fɛ yan a b'o wariko affaire la e bɛ n'o kama nin bɛna tuma min na o b'a sɔrɔ faniko b'o ni tailleur dɔ cɛ yan o na m'o baara la o tuma o fana bɛ profiter o fɛ mais a ka haramuya ala ko yɛrɛ yɛrɛ ye o bɛ dɔgɔya an ka jɛ la n'o kɛra dɔrɔn i b'a ye k'a fɔ nali bɛ kɛ fu de ye. Sabu n'i nana n'i ɲininkara ko lahara don k'i nana fɔ n ka fɛ yan ne nakun tun ye wariko ye e y'o sɔrɔ ka ban o ye ta bannen ne nakun tun ye ka musoko ye n y'a sɔrɔ o ma sɔrɔ o n ta banna ni nakun tun ye ka faniko ye o sɔrɔla o ma sɔrɔ o ta banna ni nakun tun ye mɔgɔw k'a dɔn k'ale bɛ yan o sɔrɔla o ma sɔrɔ o y'o ta bannen mais an nana ala kama walayi lahara don ya tɛ se k'o sara Dirisa tɛ se k'o sara ala yɛrɛ de b'o sara. A b'a janto n'a bɛ fɛn o fɛn kɛ a y'a kɛ ala kama. O tuma dɔgɔnin fila tun bɛ n bolo sɔgɔmada in na k'a kɛ an b'a ɲini hali bi an minnu tulo b'an na minnu ɲɛ b'an na an k'an janto balimaya la an k'an janto sinjiya la an kana tulo kɛ balimaya la. Mɔgɔ min bɛ yen n'a kelen y'a fa n'a ba den ye n'i y'o ɲininka o bɛ se ka balimaya ɲɛf'i ye. Nka an fila ni saba bɛ ba bolo. Ala an tɛ balimaya ɲɛ dɔn sa. Ayi an tɛ se k'a dɔn o. Muso min ye den sɔrɔ o tɛ den dɔn. Muso min ye san 20 kɛ furu la a ma den sɔrɔ kɔnɔ ma kulu fiyewu. O bɛ den nafa dɔn. Ko in bɛ taa min. Mɔgɔ min ma foyi sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ wari la o wari bɛ siri min tɛgɛ b'a la o t'a dɔn fiyewu k'ale bɛ sa k'a to ayi n'o tɛ i tɛ waritigi ye talifɛrɛntala wari nɔfɛ waritigi mago bɛ de dɔ ka fara nin kan kuma bɛɛ fɛn kana bɔ nin na fantan dun bɛ jɛ k'a ka 20 tila sabu a b'a dɔn ko ale kun tɛ 20 sɔrɔ a ye 20 sɔrɔ kuma a b'o tila o tuma a b'a dɔn dɔrɔn ko diɲɛ n'a kɔnɔ fɛn waati kunkurunin n'a ye ɲuman kɛ an b'o k'an yɛrɛ ye n'a ye juguman kɛ an y'o k'an yɛrɛ la n'an ŋaniya ɲɛna an b'o k'an yɛrɛ ye ni ŋaniya tiɲɛna an b'o k'an yɛrɛ la ni sigiyɔrɔ in na an b'an ka kayidi fɔ n'o ye zamzami ye makiyu ni madani ye aseyidi Cheikh Sherifu Usumani Madani Hayidara ka barika da ka waleɲuman dɔn ka dugawu kɛ karamɔgɔ ye sijan ni kɛnɛya labanko ɲuman lafiya la k'o d'an ma n b'a ka denbaya sanumanw fo n'o ye an ba Tani Jara n'a dɔgɔmusow ye n ka foli b'u ye ani barika da minnu fana y'an kɔ Ala ka hinɛ na n'o ye ba funɛ n'a den sanuman ninnu ye Ala k'u dayɔrɔ nɛɛma Ala k'u dayɔrɔ nɛɛma Ala k'u dayɔrɔ nɛɛma ayiwa an b'a ɲini Ala fɛ fana mawulu jama min bɛ ka don Mali kɔnɔ maa o maa bɛ ka na mawulu kama kira bangeni de kama Ala k'u ɲuman na hɛrɛ la Ala k'u ɲuman segin hɛrɛ la Ala kana tɔɔrɔ foyi kɛ nka a y'a kɔlɔsi dɛ a y'a kɔlɔsi ayiwa u ko an ma ko mobili ɲɛ kelen minɛna bɔmu na fa dɔ fɛ jamana donna fa dɔ fɛ a y'a kɔlɔsi dɛ Ala de bɛ se ka silamɛw de bɔ nafigi ninnu bolo nka nafigi ninnu jɔn ka plan tɛ se k'i kisi mais mawulu ɲɛkɔrɔla u bɛ labɛn bɛɛ kɛ san o san o labɛn ɲinan ta ko camion kelen minɛna bandiw bolo a bɛɛ fan bɛ bɔmu la bon o la n'a y'a sɔrɔ ko jamana in yɛrɛ b'a yɛrɛ kalama diɲɛ bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ka jamana kan waati min na jamana kan ka sécurité dɔ yɛrɛ de mɛnɛ jamana kɔnɔ min bɛ se ka jamanaden bɛɛ lakana ani dunanw kana hɛrɛ la ka taa hɛrɛ la mais nin mobili min minɛna ko maa kelen minɛna bandiw la tuma dɔw la o ko bɛ nagana ka ban cogo dɔ la hali ɲɛ wɛrɛ tɛ sɔrɔ la n'o tɛ ninnu olu man ka ɲɛnakili dugukolo kan o ayi o tɛ ka na an bɛɛ fa kan an b'a mɔbilikɛyɔrɔ la ye n'an pɛrɛma kan n'u y'an fa an donn'o kan an jɛnna n'a ye kabi don min Mamadu ka misiri falen don silamɛw la a bɛɛ ye baya kɛ kira bolo a bɛɛ ye baya kɛ kira bolo kira tɛgɛ n'u tɛgɛ Mamadu hɔrɔn alimami hɔrɔn o bɛ seli a kɔfɛ Jibirila ye a jɔ ka kɛmɛkɔrɔ cɛ ba kelen yira kira la ko ninnu bɛɛ jarimɛden ye baya kɛra jarimɛdenw misiri kɔnɔ kabi Muhamadu ayiwa Jibirila y'a tɛgɛ siɲɛ olu la misiri kɔnɔ anw y'a dɔn n ko karamɔgɔ Ayidara tɛ se ka nafigiw kunbɛn Ala bɛ se ka taa n'u cɛ de u b'u ka fɛɛrɛw la mais Ala ka dɛmɛ bɛ yen dɛ yarabi Ala k'an dɛmɛ jugu o jugu bɛ silamɛya la k'u bɛ fɛ ka silamɛya bin yarabi Ala k'u bin Ala k'u bin jamana in jugu dogolen n'a bangelen minnu bɛ ka jamana minnu bɛ fɛ ka jamana daji k'a bin yarabi Ala k'u bin Ala k'u dɛsɛ Ala k'u se ban minnu bɛ fɛ diinɛ in ka kɔrɔta jamana in ka basigi Ala ka hɛrɛ k'an n'u ye Ala ka hɛrɛ k'an n'u ye kira n'a zuriyaw kama an karamɔgɔ yɛrɛ bonya kama aw silamɛ jamakulu kama sallallahu alaihi wasallam nin kun y'a balimakɛ n'a denkɛ n'a ka kalanden ye Ali Sangare haza salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Sangare Ali bi tagama la sajaja yo lebutila tiɲɛ ti jɔ Ali bi tagama la sajaja yo lebutila ngo tiɲɛ ti jɔ Ali bi tagama la sajaja yo lebutila tiɲɛ ti jɔ ngo badara Ali ngo tiɲɛ ti jɔ lebutila Ale bi tagama munna a b'a fɔ ko kɔnɔ ka jɔ lebutila tiɲɛ ti jɔ badara Ali bi taa Aliyu yo lebutila tiɲɛ ti jɔ Aliyu Sangare tiɲɛ ti jɔ lebutila tiɲɛ ti jɔ Ale bi tagama la sajaja yo lebutila tiɲɛ ti jɔ Ale bi tagama la sajaja yo lebutila tiɲɛ ti jɔ bawa woloden bɛ Aliyu ma lebutila tiɲɛ ti jɔ Daramani woloden bɛ Ali ma lebutila tiɲɛ ti jɔ Baninɔ morikɛ bɛ Aliyu ma lebutila tiɲɛ ti jɔ Janjo morikɛ bɛ Aliyu ma lebutila tiɲɛ ti jɔ Badara Aliyu Aliyu yo lebutila tiɲɛ ti jɔ Badara Aliyu tiɲɛ ti jɔ lebutila tiɲɛ ti jɔ Ali bi tagama la sajaja yo lebutila tiɲɛ ti jɔ Ali bi tagama la sajaja yo lebutila tiɲɛ Tiɲɛ tɛna jɔ tunga kɔnɔna la ko tiɲɛ tɛna jɔ. Walibu t'i la. Tiɲɛ ti jɔ garibu falalen na tiɲɛ ti jɔ. Walibu t'i la. Aliyu yo Salimu tanu kan don tiɲɛ ti jɔ. Walibu t'i la. Sajada yo Ala kama kanu na ne bi fo. Walibu t'i la. Aliyu yo badenya bonya kama ko ne bi fo. Walibu t'i la. A foli bɛri balima jama bɛɛ ma Aliyu yo. Walibu t'i la. Ko ne ma ɲinɛ muso fɔlɔ kɔ Zenabu fo. Walibu t'i la. Ayisata Sidibe o ka foli dun bɛ kɔnɔ in fɛ. Walibu t'i la. Fatimu Hayidara ma foli mɛn ne kɔnɔ bolo. Walibu t'i la. Tiɲɛ ti jɔ hali bi tagama la sajada yo lebu t'i la. Tiɲɛ ti jɔ hali bi tagama la sajada yo walibu t'i la. Silamɛya dɛmɛba ne bi Aliyu ma sajada yo. Walibu t'i la. Ala kira bonyaba ne bi Aliyu ma sajada yo. Walibu t'i la. Silamɛya bonyaba ne bi Aliyu ma sajada yo. Walibu t'i la. Salimu bonyaba ne bi sajada ma Aliyu yo. Walibu t'i la. Ele kɛra ne ma alijana kili ye sajada yo. Walibu t'i la. Aliyu yo ne bi barika da sajada yo lebu t'i la. Aliyu yo ami barika da sajada yo walibu t'i la. Tiɲɛ ti jɔ hali bi tagama la sajada yo lebu t'i la. Tiɲɛ ti jɔ hali bi tagama la sajada yo walibu t'i la. Sirifiw bonyaba ne bi ale de ma sajada yo. Walibu t'i la. Jɛyababa bonyaba ne bi ale ma sajada yo. Walibu t'i la. Lela e karamɔgɔ mi ale yo ma sajada yo walibu t'i la. Tanata karamɔgɔ mi ale ma sajada yo walibu t'i la. Abendo karamɔgɔ mi ale ma sajada yo walibu t'i la. Aliyu yo ne bi barika da sajada yo lebu t'i la. Aliyu yo ami barika sajada yo walibu t'i la. Tiɲɛ ti jɔ hali bi tagama la sajada yo lebu t'i la. Tiɲɛ ti jɔ hali bi tagama la sajada yo walibu t'i la. Silamɛya bonyaba ne bi bada ma Aliyu yo. Walibu t'i la. Tiɲɛ ti jɔ hali bi tagama la sajada yo lebu t'i la. Tiɲɛ ti jɔ hali bi tagama la sajada yo walibu t'i la. Dugutuma kira jɔ ne ka badara yo o tɛ nin jɔ. Lebu t'i la. Dugutuma bani jɔ ne ka sajaja o tɛ nin jɔ. Walibu t'i la. Dugutuma badara ale jɔ k'u tɛ nin jɔ. Walibu t'i la. Bawa ye ɲuman kɛ ne ka sajaja wa e ti jɔ. Walibu t'i la. Tiɲɛ ti jɔ hali bi tagama sajada yo walibu t'i la. Tiɲɛ ti jɔ hali bi tagama la sajada yo lebu t'i la. Tiɲɛ ti jɔ hali bi tagama la sajada yo walibu t'i la. Wale baba kalanden jama ye anw kana jɔ. Walibu t'anw na. Hali bi taa fini bɛ fara sunɔ ne tɛna jɔ. Walibu t'anw na. Ko ne bi kɔ alijana kile sajada yo walibu t'i la. Tiɲɛ ti jɔ hali bi tagama sajada yo walibu t'i la. Tiɲɛ ti jɔ hali bi tagama la sajada yo walibu t'i la. Ala kɛrɛ.